hakilila tigɛlen don k'aw tilenna hɛrɛ la o kama nisɔndiyalen m'aw sɔrɔ bi aw ka kunnafoni bakurubaw sanfɛ ɲɛtaa jakaso san bamanankan na min bɛna juma ma jumadɔ hada kalo tile 12 hijira 1443 la aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ni an ka jamana kalan minisiri ale ni maa minnu ka baara ɲɛsinnen don kalanko sabatili ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u ye ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada in na sigikafɔba min baara kun bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ni a yɛrɛ tun kɛrɛnkɛrɛnnen don Bamako sigidaw kɔnɔna na n'o ye kominiw ye o kɔni kun cɛra nka an bɛna an da don a kurubaw la ka ɲɛsin aw ma. Nigeria jamana kan Amnesty International ye u ka jɔrɔ yira ka kɛɲɛ ni kan min bɛ État de Borno la olu ka datuguni ye. Uhada o ye jɛkulu ye farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye sanni feere ye ani jamanaw yɛrɛ cɛ kɔɲɔw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu ka sigi 51 na o ɲɛnamayara anw yɛrɛ fɛ yan alamisadon décembre kalo tile 16 CB la a yirala k'a fɔ ko nin sigi kɔni kɔnɔna na a kɔni ɲɛmɔgɔya u tun bɛ anw yɛrɛ ka jamana kuntigi de bolo Colonel Asimi Goita a kɔni yirala k'a fɔ ko an ka jamana kuntigi kɔni y'a k'a fɔ min ye Mali jamana ye ko o kɔni cɛsirilen don kuma bɛɛ farafina jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kɔni ko la Aissata Mayiga ale ɲini minnu ka ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Kasabi kofɔlen min kan ka don an ka jamana yɛrɛ ka kɛsuba yɛrɛ kɔnɔna la o bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 2 a n'a kunkanfɛnna hali n'a sɔrɔ la o wari donta o kɔni cayara ka tɛmɛ san tɛmɛnen ninnu ta kan ka sabu kɛ sɔngɔjigi min kɛra la o bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 57 n'a kunkanfɛ bɔɲɔngo la kasabi kofɔlen min ni o kɔni kan ka ta san 2022 nata ninnu kɔnɔna la o bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 2 o n'a kunkanfɛnna tuguni hali n'a sɔrɔ la o kasabi kofɔlen o ni san 2021 taw fara dɔɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dépenses minnu bɛ ni olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ o kadara ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna jamana nafa sɔrɔ sira a n'a ka ɲɛtagaw kɔnɔ ni o daminɛna san 2019 kana se a bɛna taa se san 2023 ma a da k'a fɔ o baara kɛrɛnkɛrɛnnen olu dɔw bɛna ta bala gouvernement maaw fɛ ni o bɛ tali kɛ san 2021 ka taa se san 2022 ma projet de loi de finance san 2022 o bɛna kɛ projet 5nan ye min kɔni taara ni programme kofɔlen ninnu fɛ fɛn min ye CNT maaw ye olu kɔni ye votew kɛ maa 104 olu sɔnna ma maa foyi kɔni ma ban a man maa kelen bɛ yen ale ma fɔ ayi ale ma fɔ awɔ ni projet kofɔlen minnu filɛ ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka kasabikow la ni tigɛnɔbila kɛra la kabini octobre kalo tile fɔlɔ san 2021 a kɛra gouvernement maaw fɛ ale ni jɛkulu dɔ ni a bɛ fɔ ma Association Internationale de Développement IDA ni o projet kofɔlen in bɛ sigilen don yaasa fɛn min ye farafina cɛncɛn fo ka jamanaw ye ka lafiya di u ma o tigɛnɔbila sɛbɛn kɔnɔna la fɛn min ye IDA yɛrɛ jɛkulu ye olu bɛna na wari min yɛrɛ kɔni juru don an ka jamana la o bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 26 a n'a a kunkanfɛnna nka o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u ka dɛmɛ min kɔni bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o bɛ taa jɔ miliyari 13 a n'a kunkanfɛnna o nin bɛɛ lajɛlen kunba ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu bɛ taa ko gouvernement ale ye jamana kofɔlen ninnu ma ni o ye Burkina Faso Niger ale ni Mali ye u ka nin sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna ka ta ka ɲɛsin u ka sirakow jamana nafa sɔrɔ siraw fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna caman ma minisiri min bɛ ni ale ka kɔɲɔ kɔni bɛnnen don sɛnɛko ale ni mɔniko ma an ka jamana kɔnɔ ni ale ye minisiri chargé ye Yubaba ale yɛrɛ kɔni de ye ni projet kofɔlen kuma ɲɔgɔnyaw sinsin ani CNT maaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnfura sabanan min ni CNT maaw kɔni ye a vote yɛrɛ kɔni bila sen kan o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kɔɲɔ dɔw la ni o kunba tɛ dɔrɔn ye yaasa session ordinaire min ni o tɛmɛna octobre kalo san 2021 tɛmɛnen na ni a bɛna taa kuncɛ fo san 2022 avril kalo la o kɔɲɔw la u ye kalafili kɛ o fɛnɛ na a yɛlɛla k'a fɔ u sɔnna o ma ni sɛbɛnfura kofɔlen ninnu a bɛɛ lajɛlen ni CNT maaw kɔni filɛ nin ye ka vote kɛ a kɔɲɔw la a yɛlɛla k'a fɔ a bɛ ta ka kalifa conseil des ministres maaw la ni olu yɛrɛ kɔni y'u ka hakilina fɔlɔfɔlɔw k'a kan a bɛ taa di cour suprême maaw ma o bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ sa a baaraw bɛna sigi sen kan I n'a fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na an ka kalan minisiri ni ale ye Dedewu Usumana ye bi ale kɔni ni jɛkulu caman mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don walasa min ye kalanko ye
o bɛ se ka kɛ yiriwafɛn an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na sigi yɛrɛ kɔni ɲɛnɛmayara yɔrɔ min na sa o de ye direction nationale de l'enseignement secondaire général ye kɛnɛ in kɔni kan jigisigi kuma kɔni caman nana bɔ a kɔnɔna na Amadu Ɲanbele ani Salifo Ɲare olu tun bɛ yen teli ɲɛtaa tɔgɔ la u sigara ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Nina lakolita ni o ye san 2021 ka taa san 2022 la gwɛlɛya caman donna a la ka sababu kɛ lakoli karamɔgɔw ka lafasali jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko synergie olu banni min kɛra ka lakolidenw ka ɲɔgɔn dan jaabi wɛrɛ di ɲɛmayaso yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u kɔni banna fɛnɛ ka kalan yɛrɛ kɔni kɛ lakolidenw minnu ni u bɛ kilasi kelen kɔnɔ ni u yɛrɛ hakɛ bɛ taa tɛmɛ maa 50 bɔɲɔgɔnko kan o cogo kelen na lakolidenw ka se ka kilasi yɛrɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔma u kana kalan kɛ wula fɛ dɔw fɛnɛ kana kalan kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye gwɛlɛyaw kɔni nana don Mali yɛrɛ lakoliko la ɲinan yɛrɛ san daminɛ la walasa o gwɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ cogo min na an yɛrɛ ka jamana kan minisiri min sigilen don an ka jamana yɛrɛ kalanko bɛ se ka kɛ yiriwafɛn cogo min na ale kɔni ye nin lajɛrɛ in bila sen kan ani maaw ka se ka masala maa minnu ni olu yɛrɛ da bɛ don lakoliko kuma yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na département de l'éducation na an ye ɲɔgɔn yew kɛ a ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn maa o maa association o association n'a fɔra ko e de bɛ kalanko Mali kalanko e de da b'a la ou bien e de bɛ se ka fɛn kɛ min b'a to kalanko ka taa ɲɛ an y'u bɛɛ wele école somaw musow syndicat promoteur d'école privée école karamɔgɔw SNEC tun bɛ yan école privée fana ka syndicat 3 4 a bɛɛ de tun bɛ yan nin cadre ni an y'a sigi a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin an ka ɲɔgɔn ye mais bi an y'a ɲini k'a fɔ ko école ta ni sisan cɛ il faut que nin jama nin bɛɛ ka na an ka sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a lajɛ école taara novembre kalo tile fɔlɔ ka n'a bila bi décembre kalo tile 17 mun de kɛra école bɛ cogo di mun de y'an jɛ an kan ka laɲini jumɛnw de kɛ mun de kɛra an sago ye mun de ma k'an sago ye mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ donc bi sɔgɔmada in na an ye u wele ka na n y'a fɔ aw ye ni jamakuluba in min tun bɛ yan nɔ pour que an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a dɔn nin lahalaya école ko an bɛ se ka min k'a kɔnɔ pour que école ka taa ɲɛ pour que ɲinan kalanko a ka kɛ a ɲɛma école karamɔgɔw ka kɛ yan écoledenw fana ka kɛ kilasiw kɔnɔ pour que école ko a ka se ka kɛ an ka laɲiniw ka sabati. Jɛkulu minnu filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔ ni kalanko yɛrɛ kuma tɛ se ka taa k'u to cogo si la u kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka na minisiri yɛrɛ ka wele jaabi o cogo kelen na u ye u fɛla fɛnɛ fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ kan minisiri ka nin hakilina ɲuman tali yɛrɛ la ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kalanko ma. A bɔra Dawuda fɛ en tout cas an jɔlen don an ka denmisɛnw kɔfɛ an b'a fɛ denmisɛnw ka kalan lakɔli karamɔgɔ i bɛ sara de denmisɛnw ka kalan ni e banna denmisɛnw kalanni ma i banna i ka baara ma i yɛrɛ kan ka malo i sara tali la o u kan ka malo i sara tali la donc min kɛra yan ne kɔni ministre min fɔ ne b'a kɔ bi n b'a kɔ sini ni an kan ka disposition an b'o ta pour que école ka ɲɛnabɔ an t'a fɛ fiyewu lakɔli karamɔgɔ ka se ka école bloquer parce que hamina ko yɛrɛ tɛ miliyɔn ko yɛrɛ tɛ école ye tugun o de bɛ digi an na. N y'a ye autorités b'a la k'u ka responsabilité bɛ assumer madame le ministre ye min fɔ a diyara bɛɛ ye f'an ka jɛ de ɲɔgɔn fɛ fo anw fana ka wuli k'an jɔ de olu mana fɔ cogo cogo u k'a sɔrɔ an b'u kɔ maintenant synergie mɔgɔw b'a la ka baara min kɛ nin ye synergie bɛɛ yɛrɛ tɛ o synergie bɛɛ tɛ nin ye mɔgɔ dama dɔrɔn de ye sinon jamana tɔ kɔnɔna la synergie bureau tɔ bɛɛ y'u ka fɛngɛ bila ka na a b'anw yɛrɛ bolo an bɛ sinɔn na k'a fɔ k'u t'a la an t'u nɔfɛ an t'u ka ko la mais min yɛrɛ dabalaban bɛ ne yɛrɛ kelen kɔni minɛ c'est que synergie yɛrɛ responsable ba bɛ CNT la e b'o faamuya cogo jumɛn o taara CNT la pour que ka se ka école ko ɲɔgɔn dɔɔnin de mais o yɛrɛ bɛ CNT la ko b'a la ka juguya ka taa fɛ e b'o faamuya cogo jumɛn o bɔlen kɔ ye synergie mɔgɔ fɛn fɛn n'o bɛ société wɛrɛw la u bɛ baara kɛ yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ ko wɛrɛw kɛ u kan ka gɛn ka bɔ école karamɔgɔya la an bɛna commencer k'a demander o baara ka daminɛ n'i bɛ ko wɛrɛ la dɔrɔn i bɛ école karamɔgɔya in dabila. O kisa kelen nɔ kan minisiri min sigilen don anw ka jamana kalanko bɛ se ka sabati cogo min na Sidibelakaw furumuso Dede Usumana ale kɔni ye wele bila ka ɲɛsin maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔli karamɔgɔ ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka jamana bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna na. Ka wele da bila ka taa bɛɛ ma bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ kalanko la bɛɛ maliden bɛɛ ka sabali
surtout an bɛ situation min kɔnɔ an bɛ transition de kɔnɔ transition ko a ma nɔgɔn gɛlɛya de nana ni transition ye baara min bɛ ka kɛ transition kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la ala b'a dɔn bɛɛ k'an dɛmɛ pour que transition ka kɛ laɲininiw ka sabati transition bɛ taa ban yɔrɔ min na a ka kɛ o k'a sɔrɔ mali la malidenw ye ɲɔgɔn faamuya ayiwa taalen ɲɛfɛ minnu bɛna sigi an kunna transition kɔfɛ fɛn ka ɲini k'a d'u ma o ye mun ye an ka laɲininiw a sɛbɛn minnu bɛna bɔ a kɔnɔ assise nationale bɛ sen na malidenw ka sigi ka kuma pour que an ka se ka bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ pour que mali ka taa ɲɛ an bɛ sabali ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka sabali ala yɛrɛ bɛ sabali an ye donc bɛɛ ka sabali an ka jamana an k'o de bila an bɛɛ sanfɛ ni ɲɔgɔn ye kɔni nafa bonyana kosɛbɛ jɛkulu minnu kɔni ye wele yɛrɛ jaabi min tun dara minisiri yɛrɛ fɛ wa bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u na cɛsiri bila sen kan min b'a to an ka jamana lakoliko yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o degun yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na an ka jamana nafoloko kibaruyaw la a kɔni yirala k'a fɔ ko min ye an ka jamana waganden soba ye kasabi ko ta fanfɛla la an ka jamana minisiri min ka baara bɛnnen don walasa ka se ka kasabi ko kɔni ɲɛnabɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye Aluseni Sanu ye ale kɔni tun ye bataki kun filanan bila ka taa CNT maaw fɛ yen walasa u ka se ka u bolonɔw bila la cogo min na a kɔni yirala k'a fɔ ko CNT maaw kɔni bɛɛ sɔnna ni bataki kofɔlen ma ka se ka kasabi ta ka di faso baarakɛlaw ma o de ka se ka baara kɛ n'a ye cogo min na a kɔni yirala k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 93 miliyɔn 295 ko de kɛra kasabi ye min kɔni sera ka bɔ ɲinanta la fo kɔni ma ko tare Aissata Mayiga an ka ɲɛmada ale ka ɲininiw fɛ ni lajɛba min sigira sen kan n'a daminɛna an ka jamana kɔnɔna la alamisadonya tɛmɛnen na fɛn min ye mali gouvernement o maa caman o tun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se conseil national de transition ni o ye CNT maaw ye ministre min ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don nafoloko ma an ka jamana kɔnɔna la ale tun bɛ fo ka taa se OHADA jɛkuluba yɛrɛ ale ɲɛmɔgɔ ma ale ni maaba caman wɛrɛ ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen nana yaasa ka se ka u ka dɔnniyaw ale ni u ka hakilinaw di yaasa fɛn min ye ni lajɛba 51 na ye a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na maa saba boyingo olu ka kumaw kɛra ka se ka ni lajɛ kofɔli ka a dayɛlɛ maa fɔlɔ o de kɛra Jire Mariam Diallo ni ale ye commune 3 maire ye fo ka taa se Emmanuel Darakoum ni ale ye secrétaire permanent ye OHADA la fo ka taa se an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ jamana ɲɛmaw olu ka ɲɛmɔgɔya la OHADA jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la Emmanuel Darakoum ale ka kumaw daminɛ la a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana ye ni a jamana ɲɛma o yɛrɛ bɛ OHADA kunna ko u ka cɛsiriw kɔni yelen don ni baara ninnu kɔnɔna la kosɛbɛ halisa a ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko baaraw caman o kɛra ni cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la o baaraw fanba dɔ ye hali sisan ka se ka ni jɛkulu kofɔlen maaw bɛɛ lajɛlen ka u fara ɲɔgɔn kan an n'a sɔrɔla ko an ka Mali jamana a kɔni bi gɛlɛyaw kɔnɔna la ni wagati ninnu na ko fɛn min ye OHADA yɛrɛ jɛkulu ye u kɔni bi ka baaraw sigi sen kan hali sisan yaasa ka se ka danayaw sinsin ale ni baaraɲɔgɔnyaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati ni jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ni lajɛba 51 na ye o kɔnɔna la ale kɛlen kɔ ka kumaw yɛrɛ kɔnta a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ni wagati la nka ko o bɛɛ n'a ta fɛn min ye Mali jamana ye u kan ka fɛn o fɛn kɛ ni jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la ko u bɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a tilala k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna la tuguni k'a fɔ ko fɛn min ye farafinna fara ɲɔgɔn kan ye ko Mali jamana sinsinnen don o koɲɛw la kosɛbɛ wa ko ne yaasa ni jɛkulu kofɔlen a bɛ se ka san sɔrɔ a ye maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka baarakɛtaw kɔnɔna la colonel Asimi Goita a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la tuguni k'a fɔ ko an na sɔrɔla an ka Mali jamana a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ni wagati in na nka ko fɛn min ye OHADA jɛkulu kɔnɔna ye a kɔni bɛ ka a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u ka baarakɛta ye min ye o jɛkulu kofɔlen na u ka se ka o kɛ yani a k'a yira k'a fɔ ko ni jililajɛba kofɔlen ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dayɛlɛnna a ye maaw bɛɛ lajɛlen wele maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'u bɛ ni lajɛba kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la yaasa ka se ka a kalansen ninnu kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ko u k'a lajɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn min ye farafinna yɛrɛ ani ka hakili falen kɛ yaasa farafinna jamanaw olu ka tagaɲɛ kuma o se ka sɔrɔ ni lajɛba kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na
Sigikafɔba min baara kun bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni tile fila in na n'a tun ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako sigidaw ma n'o ye kominiw ye o baaraw kɔni kun cɛra kunun a kɔni yirala k'a fɔ commune 5 kɔni kɔnɔna na min ye jɛkulu caman ye ka se société civile maaw ma ani parti politique maaw a kɔni yirala k'a fɔ ko u kɔni ye u ka fɛla caman fɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana in sigi sen kelen kan cogo min na Ali Kulubali ani Musa Jalo u sigina ni sera min an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Sigikafɔba min bɛ yen ni a kun bolodala maliɲɛmaw kɔnfɛ yaasa jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ fura na se ka sɔrɔ a la cogoya min na ni marakafo ni olu bɛɛ lajɛlen y'u ka fɛn ye sigikafɔ kɛ ka ban ni a daminɛna Bamako yɛrɛ sigidaw bɛɛ lajɛlen la kɔni bi fɛn ye kabini araba fɛn ye kana fori alamisa kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko ni lasigi ninnu yɛrɛ kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn ye jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ ka se ka o gɛlɛyaw kɔni wuli cogoya min de la o de hokun kɔnɔ ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye Bamako sigida 5nan o lasigiw o kɔni kɛla o yɔrɔ la lasigiw kɛla cogo di maaw nana wa ani fo ka taa se kuma se jumɛnw de bɛ yen yaasa fasodenw na taa kuma o kan ɲɛfɔlikɛla maaw ye o la nka an bɛ assise min na yan nɔ an bɛ Mali bɛɛ kunkanko kuma a n'a ka ɲɛta n'a ka bɔnɔgɔ la n'a ka sanayɛlɛ an b'o de baro la yan anw jɔnniw bɛ yan a kun fɔra an ye ko daminɛ la ko ka maa 100 ta nka a laban tilala k'a fɔ ko ka maa ta maa o maa n'a nana maliyɛn na cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan kulu o kulu o de senfɛ ala barika la an nana an ye baara in daminɛ kunu baara daminɛna fana a daminɛna ni bonya ni karama ye tiɲɛ don a daminɛ la ɲɔgɔn sɔsɔ caman kɛra la nka a labanna mun na Mali kanu a labanna mun na Mali ka ɲɛta Mali ka sanayɛlɛ o de senfɛ an bɛ don min na i ko sisan nin waati in na aw filɛ k'an kan ta waati min na wulada in na lasara in na an ye kulu kɛ 3 ye a kun fɔra ko ka kulu kɛ 2 de ye nka an y'a kɛ 3 ye mun kama tuma min na a fɔra ko an k'a to bɛɛ ka na mɔgɔw taara fo maa 100 hakɛ ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye so min n'a kun taara a dɔgɔyara mɔgɔw la o tuma an ye kulu kɛ 3 ye kulu 3 in na kulu dɔ bɛ yen u tilala ka ban misaliya anw bɛ kulu min yɛrɛ la ne bɛ kan ka taama kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka kulu min yɛrɛ n'a filɛ kɛnɛma yan olu tilala baara la ka ban kuma minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka kɛ fasodenw fɛ yaasa jamana a na se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni camancɛ fanga ma ɲɛmaw ni olu ye o laɲini kɔni kɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ sigida 5nan maaw olu sigilen ka kuma fɛn ye bɛnkan minnu kɔni sɔrɔ la ani olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna min de kan o de ye fɛn ye ka se ka faso a jɔnnaw ni o y'a jiri gulomabaw kɔni ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni de furakɛ guloma dɔw kɔni ye kalanko fo ka taa se kɛnɛya ko jamana yɛrɛ bɛ ka mara cogo min de la ka fura ɲini nin bɛɛ lajɛlen kɔni na k'a daminɛ kalanko la an bɛnna k'a fɔ ko ka barika don kalan na ni kalanso kuraw jɔli ye ka tila ka wale kɛ min b'a to école karamɔgɔw ka ta n'u taara fana ka fanga d'u la min bɛ se k'a to kalanko ka taa ɲɛ hakɛ minnu fana n'u bɛ k'a ɲini ka bɛn kɛ a kan u ni faso ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to hakɛw ka dafa k'a ɲini fana k'a daminɛ duguma kalan na fo ka taa sanfɛ kalan na jamana ka cogoya kɛ min b'a to kalan bɛ se ka kɛ ɲɛtaa kalan ye ani an kɛrɛfɛ jamanaw u k'ulu dan yɛrɛ Mali kun bɛ ten de fɔlɔ min ye kɛnɛya nasira ye an y'a jira k'a fɔ ka kɛnɛyaso kɛ Mali fan bɛɛ hali an ka togodaw la ka kɛnɛyasow kɛ yen nɔ basabu an y'a kɔlɔsi yɔrɔ dɔw bɛ yen misaliya ni muso k'a bɛ jigin gɛlɛyaba de b'a kan wotorow de b'a ta a bɛ kɛ sababu yɛrɛ niw bɛ to a la ala k'an kisi fana ni sa ye mɔgɔ dɔw cin san'u ka se kɛnɛyaso dɔw la a bɛ kɛ sababu ye u ni bɛ to a la an y'a ɲini k'a fɔ o ɲɔgɔn kɛnɛyasow ka kɛ sigida bɛɛ lajɛlen na fo dugumala la an tilala tuguni k'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ an ka gafew kɔnɔna la k'a fɔ wale ka kɛ wulikajɔ la min ye lakana nasira ye dɛmɛ ka don ka taa an ka lakanabaw ma k'a daminɛ an kɔrɔla nakala maaw ma n'o ye an b'a fɔ u ma polisiw ka taa se an ka maramafɛn tigiw ma n'an k'olu ma gens armés ka taa se sɔrdasiw ma n'an k'olu ma militaires u ka maramafɛn min ni bi diɲɛ kura maramafɛnw don u k'a bila u ka bolo kan u ka tila tuguni k'u kalan ka dɔnniyabaw d'u ma ka sababu kɛ min bɛ se k'a to jamanaden minnu bi n'u bɛ gɛlɛya la gɛlɛya ka ta ka b'u kan u ka lafiya i ko tɔw lafiyara cogo min o hakɛ kelen in kɔnɔna la an y'a ɲini fana k'a fɔ fɛn min ye yuruku ye a ka kɛlɛ dɛ yuruku ka kɛlɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ an ma sira bɔ sira la an ko k'a ta kabini duguma an ka tribunalisow la fo ka taa se an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko kuru i n'a fɔ kiiriw bɛɛ la sanayɛlɛ n'a ko cour suprême u ka fanga don a la u ka barika don a la u ka mɔgɔw u k'u suganti mɔgɔ tataw la u ka tila tuguni ka cogoya kɛ min bɛ se k'a to a bɛ kɛ maaw ye minnu ni faso kanu b'u la wa n'u bɛ baara kɛ tiɲɛ kan n'o kɛra tuma dɔ la laɲiniw bɛ fara latigɛ kan ka kuma nɔgɔya n bɛ wele bila ka taa maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛnkan min ni a filɛ ka kɛ k'a ɲini u fɛ an bɛɛ ka sɔn an ka jɛ n'a ye faso nafa de don
faso ka ɲɛta de do faso ka bɔnɔgɔla de do. maa minnu fana kɔni tun bɛ sa ni olu ye u sen don ni baara ninnu kɔnɔna fɛn ye ɲɛmaaw ta kɔni kɔfɛ olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ de faso bi yɔrɔ min na bi fo maliden bɛɛ lajɛlen ka jamana kanu de ta i dusukolo kɔnɔna ani fɛn ye camancɛ fanga ko ka se ka waati di u ma yaasa u na se ka fura ɲini jamana na malidenw ka sigi u danbew kɔni ma o y'a jira fana k'a fɔ laɲini minnu kɛlen filɛ ni olu sigila ka kuma a kan ni a ko waliyala ka bɔ a sira kɔni fɛ ko siga t'a la faso ko a na bɔ ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ. Bon, en tout cas, question minnu dira ma thématique minnu bɔra a kɔnɔna na n'a bɛɛ traitera ka ɲa n'a appliquera ka ɲa Mali bɛ changer an ka attente ye n'u ye thématique ninnu bɛɛ résolution fara ɲɔgɔn kan u ka appliquer n'o kɛra Mali bɛ changer. Laɲini minnu ma la assise in kɔfɛ vraiment maliyɛnw ka faamu u ka dɔn k'a fɔ qu'est-ce que le patriotisme ni maliyɛnw y'o faamu assise bɛ ɲɛnabɔ et assise kɔfɛ anw ka laɲini ye fɛn min ye transition siga t'a la a ka jɛɲa dɔ ka fara transition kan élection ko kuma min bɛ mɔgɔw da a ka bila parce que jamana Mali fan bɛɛ tɛ an yɛrɛ bolo fɔlɔ donc o y'anw ka laɲini fɔlɔfɔlɔba dɔ ye laɲini filanan o ye burujali minnu bɛ ka kɛ an filɛ don min ko bi sifinnakaw fɛ ne yɛrɛ ye sifin ye aw yɛrɛ fana ye sifin ye aw b'a dɔn an sifinnakaw an bɛ ka fɛn min kɛ bi n'o ye burujaliw ye réseaux sociaux sanfɛ ka galonbaw tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la réseaux sociaux sanfɛ ka maakɔrɔba nɛni en un mot fo mara ka segin so. N'i ye faso Maliba jateminɛ hin'a ye k'a fɔ kabini san 2012 waati fɛn ye dansagakɛbaw olu kɔnɔna na bi faso kan ni o kɛla sababu ye fɛn ye gɛlɛya dɔ la malidenw yuru ni ɲɔgɔn cɛ ka fara fɛn ye yuruyurugu juguya min bɛ jamana yɛrɛ marako juguya min bɛ nin bɛɛ kɛla sababu ye fɛn ye kana jamanadenw olu ka danaya kɔni bɔ fɛn ye jamana marabaw kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ yaasa o danaya a ka kurakuraya olu kan ni lasigiw na kɛ sababu ye yaasa ka se ka na ni o ye wa fasodenw y'a jira k'a fɔ ni lasigi ka kɛ sababu fana ye gɛlɛya fɛn bɛ yen maracogo juguya fɛn bɛ yen ni ka kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ ka bɔ faso kɔnɔ. A bɛ tile caman bɔ an ka jamana sɔrɔsilakaw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ caya bamaci wale kɛba maaw nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ camancɛ marabolo la n'o ye Bayangara ni a kɛrɛfɛ duguw ye a kɔni yirala k'a fɔ ko ni wuli ka jɔ ninnu bɛ kɛ sababu ye min kɔni bamaci wale kɛba maaw ye ka se ka u caman bɔnɛ u nin na wa ka se ka minɛ caman kɔni bɛ yen ka se ka olu la segin cogo min na ka na so. Abdou Watara ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu k'a ko la an ka jɛ ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali finitigilakaw waati tɛmɛna gɛlɛya tun bɛ u kan ka sabu kɛ min ye kɛlɛkɛminɛw ye o walew kun ka gɛlɛ u kɔda maa murutilenw kɔ la minnu fana kun jijalen don ani u cɛsirilen don maramafɛn caman giriman fana tun bɛ u bolo nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka finitigilakaw u kun kɔrɔtalen don ka sabu kɛ min ye an ka finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛw ye min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye k'u ka baaraw nɔgɔya u bolo o caman bɛ ka sɔrɔ o jija ni cɛsiri bɔra an ka cɛmancɛ fanga tigilamaaw yɔrɔ ka ɲɛsin u ma min bɛ se ka kɛ sababu ye u k'u kɔda maa murutilenw kɔ la jamana bɛ maa minnu bolo bi olu kalekan ye min ye finitigilakaw ye u ka baaraw ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ o de kɛra sababu ye finitigilakaw ka ɲɛmaaba n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye pankuru 4 ɲɔnbɔɲɔnko di u ma pankuru min yɛrɛ bɛ wele ko 1171 ni o ye kɛlɛkɛ pankuru ye min wuli ka jɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dadigi kɛ maa murutilenw na hali n'a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye o pankuru ninnu dira juma n'o bɛnna novembre kalo tile 26 ma san 2021 an ka jamana ɲɛmaa ye hakili di ministiri ma ministiri min ka baara bɛlen bɛ kɛlɛkɛcɛw ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ani lakana koɲa sabatili ma n'o ye colonel Sajo Kamara ye a kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ maa minnu bɛ ni olu taara pankuru yɛrɛ bolili kalanw kɛ ale ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a nafolo kasa bi a bɛɛ bɔra an ka jamana yɛrɛ waganiba kɔnɔ ni o bɛnna sefa wari miliyari 36 ma ni pankuru ninnu ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ sababu ye min ye ka boli joona joona heure 1 yɛrɛ kɔnɔ kilomɛtiri 250 b'o boli hali a tɛ gɛlɛya heure 3 ɲɔnbɔɲɔnko o bɛ se ka o kɛ maa murutilenw kɛlɛli la u ma gɛlɛya sɔrɔ o wulikajɔ ni cɛsiri ninnu o kunnafoniyaw dira finitigilakaw ka ɲɛmayaso fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw ka se ka danaya da finitigilakaw kan ale ni Mali finitigilakaw ka kalin ka siyɛn min de don k'u kunkɔrɔta u ka taaɲɛ wa u kolo ka gɛlɛya waleya ninnu ka se ka lasinsin n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ dɔ ka se ka kɛlɛkɛcɛw ka baaraw kan o kɛra sababu fana ye min ye Katikaw fɛ yen an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita finitigilakaw ka bolimafɛn caman a y'o fana di ministiri ma min ye marifaw ye o n'a ɲɔgɔnna caman kɛlɛkɛcɛw mako bɛ jɔ fɛn fɛn la caman fana taara ka di u ma o kɛra décembre kalo tile 3 tɛmɛlen san 2021 min an b'a kɔnɔ a wulikajɔw kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka finitigilakaw ka baaraw kolo
bolo ka se ka gɛlɛya ale ni min ye maa ŋaniya jugu ye u ka se ka dadigi kɛ u la. Waleya ninnu ni y'u bɛɛ lajɛlen ta ka lajɛ bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ se ka fɔ tare ka sababu kɛ fintigilakaw ka wulikajɔ fanga a bɛ ka bonya kosɛbɛ. O laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana yɛrɛ camancɛ marabolo ka taa fɔ jamana kɔnɔna la maa ŋaniya jugu ale ni maa murutilen minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ sababu ye da bɛ jamana kɔnɔdenw ye sunɔgɔtu ye ka se ka u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. O waleya ninnu ni y'u ta ka lajɛ a na kɛ sababu ye ka se ka an ka jamana la basigi. An ma sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimamuso Aissata Mayiga fɛ. Nigeria jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaaw kɔni a yira k'a fɔ ko u kelen n'u ka baara dɔ bila sen kan. Baara min kɔni bɛ tali kɛ maa minnu bolila kɛlɛ ɲɛ ka t'u kalifa yɔrɔ min na k'o yɔrɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen datugu. I n'a fɔ Amnesty International ale yɛrɛ ye a fɔ a ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la cogoya min na. Ni kɔni bɛna tɔɔrɔya se maa ba tan bɔɲɔgɔnko de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sigilen don Maduguri dugu kɔnɔna la ni o bɛ Nigeria kɔrɔnyan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ. U ka jamana gouverneur ni o ye État de Borno gouverneur ye ale kɔni a yira k'a fɔ ko tile tan bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo walasa u ka minɛnw cɛ ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na. Ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko kasabin hakɛya dɔ kɔni dir'u ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ don u yɛrɛ ma cogoya min na. Hali ni laɲini de kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu ka segin u bɔyɔrɔ la a kɔni yirala k'a fɔ ko caman kɔni bɛ minnu yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka segin bilen u ka dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Maa dɔ bɛ Nigeria ni ale ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don bɛn seginni de ma u ka jamana kɔnɔna la n'ale tɔgɔ ye ko Amsatu Alame ale kɔni a yira k'a fɔ ko walasa ko bɛn kɔni ka segin k'a kɛra wajibi ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ ka datugu Nigeria jamana kɔnɔna la. Nga adamadenya hakɛ la sabatili jɛkulu caman bɛ fo ka taa se société civile mɔgɔw ma olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn ni waleya ninnu ye. Barisa ni maa bolilen ninnu mana segin u bɔyɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Boko Haram banbacimaw ye fo ka taa se État islamique en Afrique de l'Ouest mɔgɔw ma ko olu yɛrɛ kɔni bila ka hali sisan u ka waleya cɛjugu kɛ ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ bɔyɔrɔ la. Kongo jamana kɔnɔna la fɛn min u ka kɛnɛyako minisiri Alamisa don ale kɔni a yira k'a fɔ Kinshasa yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko fɛn min Ebola bana ta ko 13 ye ko o yɛrɛ kɔni banna u ka jamana kɔnɔna la. Barisa tile 42 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko ni bana in yɛrɛ kɔni ma ye maa si la u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Beni. Hali sisan nɔ Kongolaw ka kɛnɛyako minisiri ale kɔni a yira k'a fɔ ko ni Ebola ta ko 13 in kɔni kɔnɔna la ko a yira maa hakɛ min na o bɛ tali kɛ maa 11 bɔɲɔgɔnko de la ka hakɛ min confirmera o bɛ tali kɛ ka 8 bɔɲɔgɔnko la wa maa minnu yɛrɛ ta kɔni bɛ ni a bɛ se ka kɛ a b'u la ko kɔni kɛra maa 3 ye. Maa hakɛ min yɛrɛ kɔni fatura ni bana in kɔnɔna la ni o ye Ebola ye o bɛ tali kɛ maa 9 bɔɲɔgɔnko de la. Hali sisan nɔ u ka kɛnɛyako minisiri Jean-Jacques Mbungani ale kɔni a yira k'a fɔ ko danfara mun donna zena Ebola bana yɛrɛ kɔni na ko n'i y'a jateminɛ ko kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ maa 50 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni denmisɛnnin minnu ma san 5 yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ ni bana in ye olu yɛrɛ sɔrɔ wa a y'a yira k'a fɔ ko bana in ma ye u la joona ka sababu kɛ u ka kɛnɛya tigilamaw yɛrɛ kɔni tun bɛ baara bila la u ka jamana kɔnɔna la. Hali sisan nɔ minisiri ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko banabaatɔ 3 kɔni bɛ ko furakɛli kɛra olu la ka ɲɛsin santiri mun bɛ n'u bɛ Ebola bana yɛrɛ kɔni furakɛ a kɔnɔna la. O de la a y'a yira k'a fɔ ko maa 1 bɔɲɔgɔnko o kɔni fatura a la. Maa hakɛ min yɛrɛ kɔni kɛnɛyara ka bɔ ni bana in yɛrɛ bolo kɛmɛ sara la o bɛ tali kɛ maa 66 bɔɲɔgɔnko de la. A y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bana in furakɛ ni furakɛli cogo 2 de ye. San 2020 ban wagatiw la u kɔni ye fura dɔ ta ni o yɛrɛ kɔni bilala sen kan l'Américain ka fura dilanyɔrɔba dɔ fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko anticorps monoclonal o ni fura wɛrɛ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko anticorps monoclonal la ni ale yɛrɛ kɔni bɛ feere ni Ebanga tɔgɔ de o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ka ni bana in yɛrɛ kɔni kɛlɛ. A y'a yira k'a fɔ ko tile 5 fana tɛmɛnen kuma min na u y'a dɔn ko bana in yɛrɛ kɔni nana k'u ye pikiri kɛ mɔgɔw la walasa bana in yɛrɛ kana se ka jɛnsɛn u ka jamana kɔnɔna la. Libi jamana kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko hali sisan nɔ fɛn min ye basigilibaliya ye ale yɛrɛ kɔni bila ka sebaya sɔrɔ ni jamana kofɔlen kɔnɔna la. Barisa u ka jamana faba ni o ye Tripoli ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Sala Badi ni ale yɛrɛ bɛ kulu dɔ kunna n'a bɛ fɔ o ma ko Front El Somoud ale ni a ka maaw kɔni kelen don ka u ka gouvernement dagayɔrɔ yɛrɛ kori fo ka taa se u ka conseil présidentiel yɛrɛ dagayɔrɔ ma. A yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi fɛn min ye Libi jamana ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ ka kuma ni waleya ninnu
yɛrɛ kɔni kan marifaci kɔni tɛmɛna ni ma kofɔlen ni finitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de la a yirala ka fɔ ko ni yɔrɔ lakanabaga ninnu walasa mankan kana na bonya u ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni u ka minɛnw cɛ ka bɔ ni yɔrɔ kofɔlen na Sala Badi a yirala ka fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ale bɛ nin waleya ninnu kɛ Libi jamana kɔnɔna la barisa san 2014 wagatiw la ale kɔni kun ye a ka cɛw labɔ Libi fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la walasa ka yira ka fɔ ko député kalafili mun kɛra u ka jamana kɔnɔ ko u ma jɛni a ye kabini o wagati la fɛn min ye l'américain jamana ye o ni Nations Unies maaw olu yɛrɛ kɔni kun ye ɲangili dɔw ta ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi a kɔni yirala ka fɔ ko a bɛ ka a se bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn min ye jamana ɲɛmaa kalafili ye ni o kan ka kɛ Libi jamana kɔnɔ décembre kalo in yɛrɛ kɔnɔna la a tile 24 o bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na ni ma kofɔlen ale kɔni ye a yira ka fɔ ko ale bɛ bisikiya ɲɛsin l'américain ka secrétaire général yɛrɛ ma ni o ye Stephanie Williams barisa a y'a yira ka fɔ ko a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ wagati min na Khalifa Haftar ale yɛrɛ kɔni tun bɛla ka lamaga sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Libi jamana kɔnɔna la ko ni ma kofɔlen yɛrɛ ma bɔ ka kuma o waleya yɛrɛ kan Stephanie Williams a yirala ka fɔ ko arabadonya kɔnɔna ale ni Libi jamana ɲɛmaaw ni o bɛ tali kɛ u ka finitigilakaw la fo ka taa se civiliw ma ale ni olu yɛrɛ kɔni kumana Libi ka koɲɛw lahalayaw kan Turki jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko Istanbul a yirala ka fɔ ko bi jumadonya in na décembre kalo tile 17 faraɲɔgɔnkan ba dɔ bɛ na kɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ faraɲɔgɔnkan na mun bɛna tɛmɛ farafinna jamanaw ni Turki jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o de kɔnɔna la wele kɔni bilalen don farafinna dubi 79 bɔɲɔgɔnko de ma wa jamana ɲɛmaa mun yɛrɛ kan ka i sen don nin baaraba in na o de bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa 13 bɔɲɔgɔnko la Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ale kɔni a yira ka fɔ ko ni lajɛ in yɛrɛ kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa hali sisan nɔ ka se ka ba don jago siraw yɛrɛ la jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka wari hakɛ min sɔrɔ a la u ka tali kɛ fo dollar wari miliyari 50 bɔɲɔgɔnko la a y'a yira ka fɔ ko jago sira kɔni fɛ u kun bɛ tɔnɔ mun sɔrɔ a la farafinna jamanaw ni olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ tali de kɔni kɛ miliyari 5 o ni a kunkanfɛn de la san 2003 wagatiw yɛrɛ la o de kɔni na fɛn min Recep Tayyip Erdogan ni ale kɔni wulikajɔ kɛ ka taa farafinna jamana 38 bɔɲɔgɔnko de la a yirala ka fɔ hali sisan nɔ ko ni tile filasigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka lajɛ bɛna boli bakuruba minnu kan o de kɔni bɛ tali kɛ kɛnɛya ko sɛnɛ fo ka taa se kalanko yɛrɛ kɔni ma nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni wɔrɔli la bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma ka se ka laseli k'aw ye an bɛ dugawu kɛ jamana in ye yarabi degun min bɛ jamana in kan ala ka wuli ka bɔ an kan aw kan bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma